assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanta media flabo jamana kono ni jamana ko kan ga fuli be o belaje kayrola ko fo biye araba doyen o bena hiji kalono o yezul hijja o kle wulon flama samba kele kemenani binani ani woro ka beni juin kalo o kle nani samba fla ani muga ani duru ni aka kunafoni lase wati Kanta media kan ambe awla donia ka fo nyebla kunafoni munu ban bolo bi o folo ye banmake tondo obe jamana in kono abe san chaman bo abe jien fanworo fana fe ni oye islamic relievier o mawye ngane ajirake mimba to femi selba anisoja ananyaka o fanga be bonya wa fantan an de sabato ni yatmedu ro o kuna fono ambina dadu ulula insha Allah ka lase o ma Kanta media kan o temene ko fe halibi o kumkelen konnana selba ko kungo kibarawla mununu salon o kala kata segu kofeno segu du konnana sagako abe la hala mununa o nyafolu ni wala amina dado o fana doni na ko lase aw ma Kanta media kan aw bismillah nunde kunafoni munu no bina faranyon kan kala se aw ma awre dengana abalma ke fe Kanta media nyamaso anga fulibe o kelen bela jelenya aw bismillah. Gadan dala dumuni nyuma o ye produit gadan ye amunu be ka fɔ ka mɔgɔ be dala dumuni nyuma na produit gadan ayo ka ta lanye a bɛ sɔrɔ Mali bitigu bɛɛ lajɛlen na. Ni ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu be ni gɛlɛya be aw kan gilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barikala. Sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta be dunta fana be walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati. N'aw mago be sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulaye Kanta fe a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06. ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Islamic relief o ye banmake tonye abe wa dunia kono abe san caman bɔ kɛrɛnkɛrɛnnana Mali la no a ka wuli ka jɔ o fanga ka bon kosɛbɛ ka fantanw ani dɛsɛbagatɔw fo ka se yatimɛdenw ni muso cɛsabatɔw ma ko olu dɛmɛ fɛn min ye awa ɲina seliba yɛrɛ hukumu kɔnɔna na u ye ŋaniya jira kɛ k'a fɔ u bɛna misi 5,000 misi 100 ani misi 13 u bɛna o de di awa fantanw ni dɛsɛbagatɔw ni yatimɛw ma o korobo karili ni o ye o baara ɲɛbilaw ye o kɛla sigida 4nan kɔnɔna na o kɛnɛ kan maaba caman de tun bɛ a kɛnɛ kan walasa ka nisɔndiya ka fanga bonya kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnana commune 4nan a maire ba ni o ye maire délégué Saka Kamara ale ni a ka maaw tun bɛ kɛnɛ kan ka fara maaba wɛrɛw kan minnu bɛ ka fɔ olu bɛɛ lajɛlen u y'u fɛla fɔ nin ko in na a nisɔndiya bonya kama an ka fara ɲɔgɔn kan kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ yen nɔ an ka ɲɛmada ko filɛ Kanta media kan. Baɲumankɛ tɔn jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele Islamic Relief nin ye baɲumankɛ tɔn jɛkulu ye an ka jamana kɔnɔ minnu ka baara ɲɛsin don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin se tɛ maa minnu ye ani maakɔrɔbaw ani filiyatɔw ani ka fara lujuratɔw kan ani ka fara maa wɛrɛw kan ninnu ka baara kɔni ɲɛsin don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma an ka jamana kɔnɔ. Islamic Relief olu ka sanga ni seliba hukumu kɔnɔna ye san o san o bɛ to ka misi di se tɛ maa minnu ye olu ma an ka jamana kɔnɔ. Islamic Relief a ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔgaw na min bɛ tali kɛ ɲinan ta in n'o ye ɲinan misidi ye maaw ma n'o ye ɲinan ta in san 2025 ɲinan ta bɛ taa misi 5,000 misi 113 o nafolo n'o y'a wari ye o misi sansɔn ka bɛ t'i jɔ miliyari sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 400 ani kɔ la min bɛ tali kɛ ɲinan ta n'o ye san 2025 ye o baaraw lancement n'o ye ninnu baaraw ye olu bɔra ka kɛ ntɛnɛndon n'o bɛnna juin kalo tile 2 ma san 2025 o baaraw bɔra ka kɛ o baara ninnu baara n'o y'a lancement bɔra ka kɛ u yɛrɛ jabala la Amdalaye Asela Bamakɔ. Nin kɛnɛ in ka ye maaba caman kun bɛ yen ani ka fara u ni maa minnu bɛ bolo di ɲɔgɔn ma la n'o y'u ka partenaire ye o maaw kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ
ministre so saba olu ka ɲɔgɔnbila o kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ sigida nana délégation spéciale président ale kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani ka fara amdaya dutigilakaw kan olu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ani ka fara maaba caman kan ala ye maa minnu gɛrɛsɛgɛ ɲina misi la o maa caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin baara ninnu don baara n'o ye lancement ye o kɛnɛ kan kɔrɔfɔkan minnu bɔra ye an ka a maa dɔw lamɛn k'a fɔ u ye jama fɛn fɛn min nana welelu fɛ nin kɛnɛ in kan yan k'u bɛɛ bɔra u ka so u nana u ka so nin kɛnɛ in ye hinɛ kɛnɛ de ye ne ka lamɔ kɔnɔna na fɔra n ye ko du min ka di ni du bɛɛ ye n lamɔna min bolo n yɛrɛ tɔgɔ ma ko du min ka di ni du bɛɛ ye diinɛmɔgɔw bɛ yan du min kɔnɔ hinɛ bɛ kɛ faritalen na k'o de ka di ni du bɛɛ ye donc service min ka di ni service fɛnɛ bɛɛ ye certainement o ye islamique relief de ye sɔgɔmada in na min ye a jigiya ka na an lasigi nin kɛnɛ kan ka kunnafoni d'a ma k'an bilasira ko bi sigi kun ye min ye u bɛna a fɔ mɔgɔw ma ko hɔn a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ko la o tɛ se ka hɔn fɔ maintenant olu y'a jigiya ka misi ɲini ka baganw ɲini ka di mɔgɔw ma minnu kulela u kulekan tɛmɛ u y'a ɲini k'olu de jigi sigi an b'a ɲini masa ala fɛ a k'u fɛnɛ jigi sigi ka ɲini ka di muso ma an balakaw ma ala nana minnu cɛ tanya u bolo a bɛ fɔ olu ma ko veuve an bɛ yɔrɔ min na nin kɛnɛ in ye anw ka fɛn kɛta de ye en tant que collectivité mairie de kan ka nin kɛnɛ ninnu sigi ka nin waleya ninnu kɛ jamana bɛ yɔrɔ min na sɔrɔ bɛ cogoya mun na aw yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a la ne bɛ dɔ dɔn a la ni mɔgɔ min y'o kɛnɛ sigi an tɛ taa diɲɛ yɔrɔ wɛrɛ an bɛna olu dɛmɛ k'o kuma lase an t'a fɔ u ɲɛna ko ala ka dɔ wɛrɛ kɛ ala k'u sara u y'a lawuli fɛn min kama ala ka hɛrɛ kɛ u ye u y'a kɛ jigiya min kama ala ka o jigiya mafa yanni n ka bɔ kuma la k'a lase aw ma ne balankaw nin fɛn fɛn caman bɛ aw bolo ni hinɛ kɛra aw la a y'aw jija aw fɛnɛ ka taa hinɛ dɔ la aw ka ɲɛ an ma ni hinɛ kɛra anw na ne ni aw la an fɛnɛ ka taa jɛ ka hinɛ dɔ la o kɔrɔ ye jumɛn ye bagan min bɛna di an ma ne ma d'a la ni nin sogo kan ka kɛ fɛn feereta ye ne ma d'a la ni nin sogo kan ka kɛ fɛn ye mɔgɔ bɛ fɛn wɛrɛ ɲini min kɔnɔ aw ka ɲɛ an ma an bolo tɛ minnu sɔrɔ k'a fɔ olu fɛnɛ ma hɔn aw fɛnɛ k'aw bolo bɔ k'a fɔ olu ye k'u ka hɔn donc k'a fɔ aw ye nin sigi in a bɛnn'a ma kosɛbɛ kosɛbɛ an ka gouvernement représentant minnu bɛ yan u kɛli bolo don nin baara sugu kɔrɔ ka na commune kɔnɔ na a bɛnn'a ma kosɛbɛ kosɛbɛ a ma tɛmɛ a dan kan an bolo k'a fɔ diinɛmɔgɔw ye aw ni ce aw ka cɛsiri la an ɲɛ bɛ aw ka baara kɛlenw na gouvernement bɛ ka baara min kɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na bi k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana basigi a b'o minɛ o yɔrɔ de la bi n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ kɛ jɔn ye ala k'an kisi jɔnya ma k'a fɔ aw ye aw bɔra aw ka so aw nana aw ka so communicati mairie baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la communicati den bɛɛ tɔgɔ la ko k'a fɔ aw ye aw bisimila ala ka aw nana hɛrɛ mun na ala k'aw sigi o hɛrɛ la ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman sigi hɛrɛ bɛ bɔ min kɔnɔ aw bɛ yafa ma ni mɛnna kuma la merci beaucoup. Kabini 1997 san min islamique relief nana Mali la k'a ta o la fo bi san o san islamique relief bɛ opération tabaski kɛ an b'a kɛ cogo di an n'an dɛmɛbaa jɛkulu u bɛ wari bila ka na an bɛ misi san k'a tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ seli don se tɛ mɔgɔ minnu ye muso sensabagatɔ mɔgɔ lujuratɔ dɛsɛ bɛ minnu na tile kɔnɔ minnu ka baara yɛrɛ t'u pɛrɛmɛti ka dɔrɔmɛ 150 sɔrɔ walasa ka don musaka kunbɛn an b'a lase olu de an bɛ tɛmɛ sira jumɛnw de fɛ u sigilen filɛ yan Bamako yan ani direction régionale du développement social direction nationale ka yamaruya kɔnɔna na an n'olu de b'a bɔn ka bi kɛ n'i taara région kɔnɔna na Tombouctou, Douentza, Mopti, Ségou ani olu de b'a baarakɛlaw kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛɲini nin seli in na se tɛ diɲɛ de ye ka sogo sɔrɔ
yatimuden jumɛnw de bɛ yen seli to n'olu tɛ sogo sɔrɔ mɔgɔ lujuratɔ jumɛnw de bɛ yen seli to n'olu tɛ sogo sɔrɔ donc an b'olu sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ ka olu sugandi mɔgɔw bɛ wuli ka jo kɛ a sogo bɛ faga seli to a dugusɛjɛ fɔ tile fɔlɔ ani tile filanan ka sogo las'u ma i n'a fɔ a ka di an yɛrɛ ye cogoya min na an b'an ka saga faga an ka so kɔnɔna na k'a sogo tila k'a jeni k'a ɲimi olu fana ka bɔ olu ma a don opération ye kun ye nin tout t'a la t'a la o baara kɔnɔna na fɛn min ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ n ka kuma kɔnɔ ni n y'o fɔ o ye bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la islamique religieux ye kulekan bɔ ka dɛmɛ ɲini an ye dɛmɛ sɔrɔ an sera gouvernement n'a ka cakɛda ma a y'an dɛmɛ an ka mɔgɔw sugandi ka di minnu ma a bɛ ka di aw minnu ma le président de la délégation spéciale il a dit a ye kɛ an ka ciden ye a k'a lase bɛɛ ma fɛn feereta tɛ fɛn tɛ k'i bɛ taa bila frigo kɔrɔ ko tile fila tile saba tile naani a dira de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an tɛ se ka mɔgɔ min sɔrɔ n'a bɛ se k'olu sɔrɔ a y'a lase olu ma an bɛɛ lajɛlen k'a tila seli to in na an ka jɛ ka dugawu kɛ a wari bɔbaga ninnu ye ala k'u sara ɔ ka kuma kɔnɔna na fana n y'a fɔ ko an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɔ parce que n'anw bɛ ko o ko la ni jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔna tɛ an tɛ se k'a kɛ alhamdulillah an bɛ ala fo ka barika da islamique religieux jamana in n'a ka gɛlɛya sugu bɛɛ cogo bɛɛ nin wagati in na an bɛ ka an jɛni yɔrɔ fɛ wa an t'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔ hali n'an bɛ miseli ta k'a taa yɔrɔ wɛrɛ an bɛ boli an bɛ taa ɲɛf'u ɲɛna an b'a fɛ ka nin kɛ alhamdulillah o fana ye baara nɔgɔya ma an b'u fɔ o la yan minisitiri min ɲɛsinnen bɛ diinɛ kunnafoni ma kabini nin ko daminɛna fo bi walahi ala u bɛ wuli ka jɔ n'an nɔfɛ su t'a la tile t'a la hali k'a fɔ ko u b'u ka sokɔnɔnaw la dugutila ni fɛn an b'u wele an bɛ ci f'u ɲɛna u b'an jaabi fana donc an b'a fɔ o la ministre min chargé de développement social la kuma t'o kɔrɔ la tuma bɛɛ su t'a la waati dɔ la 2 heures 3 heures du matin a bɛna daminɛ an n'olu de bɛ bɔ ka bin kɛ terrain kan an bɛ taa ni misiw ye an b'u fɔ o la ni nin kɛnɛ kan n'an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔw la an bɛ kuma disiri wale aw mun y'an balakaw ye alhamdulillah hakili la an ye ko in daminɛ ɲɔgɔn fɛ bi la ko tɛ an b'aw fɔ a ka wuli ka jɔ la Moro y'a fɔ a ka kuma la n'i y'a ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ sen islamique religieux depuis 1997 ka na fo bi la dɔ de bɛ ka fara a kan ka taa cɛba ni musoba dɔw de bɛ ka baara kɛ alhamdulillah o cɛba dɔ sigilen b'an bolo yan nɔ n'o ye Musa Tarawele ye nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn k'a ɲini aw fɛ a ka tɛgɛrɛ fɛ ko o bɛɛ yan nɔ su t'a la tile t'a la ale de bɛ wuli ka jɔ a la ni Mali don sisan a bɔra Mali la ko ka taa c'est-à-dire Afrique de l'Ouest donc an b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu k'a ye halisa ala ka sankɔrɔta k'an baarakɛɲɔgɔnw u bɛɛ lajɛlen fo sanbu tɛ se ka foyi kɛ ni aw tɛ. Ministre min ni a ɲɛsinnen don diinɛkow ani batokow ani an ka laadakow ma ni o ye Dr Mahamadu Kone ale ye sikan dama dama donda ko ni sera kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ n ko o da kɛnɛtigiw ani fɛn fɛn bɛna kɛnɛ nin kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen tulo kan a cikan fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye o de ka folikan o di kɛnɛ ni sigibagaw ma kɛnɛyara ni o de ye islamique religieux ye ka a fɔ u ɲɛna ko u bɛ baara min na u tɛ u yɛrɛ ka baara la dɛ u bɛ ale de ka baara la parce que c'est vrai ministère du développement social o bɛ yen nɔ mais ni seliba ni selicini sera ani sunkalo diinɛmɔgɔw fana bɛ boli ka ɲɛsin anw de ma parce que n'i ye diinɛ kɔnɔna jate minɛ i b'a sɔrɔ dɛsɛbagatɔ ala ka lajarabi kɔnɔna la o ka ca a kɔnɔna la bon u bɛ fɛ ka sunkalo duman kɛ u bɛ fɛ ka seli duman kɛ seli fila bɛɛ lajɛlen u bɛ boli ka se minisiri ma an dun ka ministère kɔnɔ foyi tɛ yen nɔ fo n'a kɛra fonctionnement ye n'o tɛ foyi tɛ yen nɔ ni demande ninnu fana sera an t'u u lase k'a fɔ ko a ye taa n'u ye foyi tɛ an bolo an bɛ demande ninnu fana minɛ n ko ni ala sɔnna ma an b'an seko kɛ aw ye mais an b'o fɔ k'an jigi da jumɛn kan o ye ONG de ye ni o ye islamique religieux ni a ɲɔgɔnw ye ni seli fana surunyana an ba min jɔlen filɛ nin numan fɛ
ale chargé émission ministère la collègue don ale de chargé no ni ko bela jinena san ko ale de ben bela jinen boliboli ke demande bele ta ka nyeshi ale ma madame Cissé demande nous fleur an on a yanda fa mu jela a yinji te anda kono solution ina la jona ale ma ko bashita la abi bolika se islamic relation no wonu ma on be te no la se ama pour que mon tradition ni ni so la ni ko bi te o ko kon la ako ko abala ka ale yɛrɛ sutura ko a bɛ aw fo la kosɛbɛ ko ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la o tɛmɛnen kɔfɛ a ko fana minnu bɛ na ni dɛmɛ bɛ di u ma ni dɛmɛ d'u ma i n'a fɔ an ka président de la délégation a fɔ cogo min ni dɛmɛ nin dira aw ma aw kana taa dɛmɛ nin ka taga a feere walima ka taga a mara seli dabɔra nisɔndiya de kama seli don bɛɛ lajɛlen kan ka fili ɲuman don bɛɛ lajɛlen kan ka dumuni kɛ k'i fa denw mɛ ni aw taara feere minnu bɛ aw ka mara kɔnɔna la olu tɛna sɔrɔ u tɛna seli ɲuman kɛ walima ni aw taara mara firigo kɔnɔ denbaya tɛna fɔ u tɛna seli jabɔ o fana lahara bɛ taa ɲininka o la dɛ o fana o ye responsabilité ba ye de ko fɔ aw ka hakili to o yɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ a ko fana mɔgɔ mɔgɔ n'a sɔrɔ o de bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan nɔ a kɛra ONG walima association ko bɛɛ lajɛlen ka a lajɛ ka ONG islamic relief ka a latigɛ ni bɛɛ lajɛlen ye a latigɛ hali n'a kɛra mɔgɔ 100 kan walima mɔgɔ 20 kan se bɛ minnu ye k'a sɔrɔ hali ONG tɛ ni moyen bɛ u bolo n'u bɛ se ka du dɔw ta fi sabilillahi walima n'u bɛ se ka groupe dɔw ta fi sabilillahi hali n'u ye mɔgɔ dama dama ta u yɛrɛ kunna nafolo la bɛɛ lajɛlen bɛ seli ɲuman kɛ o la ala ni kira bɛ min ɲini seli nisɔndiya kɔnɔna la ani seli fa kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen b'o sɔrɔ ko ni an nana ko an ka o da kɛnɛtigiw fana tulo kan o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ opération tabaski 2025 ou bien opération Kurban a dayɛlɛ la wasalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Munumunu salon an y'o kɛ ka an kunda ka taa Segu kaw fɛ yen kan Segu dugu kɔnɔna na fɛn min ye saga a bɛ sɔngɔ minnu na bi an filɛ don min na ka sanga ni seliba yɛrɛ hukumu kɔnɔna ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama ka fɔ don tɛmɛnenw na an ye munumunu salon kɛ ka se Sabalibugu garabali kɔnɔna na ka ɲininkali kɛ sangaw u sɔngɔ bɛ joli la bi a piru bɛ joli la a sɔngɔ ka nɔgɔn walima a sɔngɔ de yɛlɛlen don kosɛbɛ o ɲɛfɔliw kɛla nka bita in o bɛna kɛ segukaw fɛ yen nɔ sagaw bɛ joli la bi Segu jamana kɔnɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka o lamɛn Kanta Media kan. Mohamed Haidara ye. Mohamed Haidara. Kosɛbɛ. D'accord s'il vous plaît basi tɛ an bɛ saga sugu kɔnɔ an bɛna ɲininkali kɛ n wele saga ko position bɛ cogoya min na. Awɔ. Alahaliya yɛrɛ ye jumɛn de ye nin wagati in na komi an kan sɛnsɛn ka se seliba ma. Kosɛbɛ kosɛbɛ bon alhamdulilah an b'ala fɔ k'a tanu ka barikada. Baasi kɔni t'a la an fɛ yan fɔlɔ mais saga de ɲina ka gɛlɛn dɔɔni ala kan ka tiɲɛ fɔ k'o sababu kɛ ko caman ye nka maa min dugawu kɛ jamana ala ka kolo suma a dogolen tɛ mɔgɔ la donc ni tɔɔrɔ nana jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ bɔ a kalama o yɔrɔ dɔrɔn de don n'o tɛ baasi foyi t'a la a b'a cogo kɔrɔw la nka prix de yɛlɛnna dɔɔni nka mais an b'a dɔn ni ala sɔnna yani ka taa se waati gunnen ma inshallah an ka jate la dɔ bɛ bɔ a la ni ala ma baasi kɛ sɔrɔcogo gɛlɛmana kɔnɔ bon alhamdulilah sɔrɔcogo gɛlɛya in ti dɔwɛrɛ ye jamana lahala kɔ dɔrɔn o dɔrɔn de don n'o tɛ sɔrɔcogo gɛlɛman wɛrɛ t'a la bon bi alhamdulilah an b'ala yɛrɛ fo waatiw tɛmɛna an kun tɛ se ka se yɔrɔ min na mais bi alhamdulilah an bɛ se yɔrɔ o ye ala tanu dɔ ye donc an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka basigiw kɛ ni basigi nana fɛn caman bɛ ɲɛ. Mohamed Kulibali. D'accord Mohamed komi an bɛ k'an sɛnsɛn ka se seliba ma aw yɛrɛ ye saga feerela ye yan nɔ donc sagako lahaliya bɛ cogo di par rapport aux autres années ani san tɔw ta bɛ cogo di malgré que gɛlɛya bɛ est-ce que sanni bɛ yan. Bon an bɛ waati min na ko sisan san tɔw la i b'a sɔrɔ bagan bɛ don an bɛ bagan sɔrɔ bagan bɛ don fan bɛɛ fɛ quoi bagan bɛ sɔrɔ nɔgɔya la bon an fɛnɛ b'a n'an ma sɔrɔ nɔgɔya la an fɛnɛ bɛ se ka di nɔgɔya la quoi mais nin wagati na an yɛrɛ t'a ɲini an t'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ bagan damadɔni dɔrɔn de bɛ don sugu la an bɛ ɲɔgɔn sama sama nɔfɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ gɛlɛya ye quoi bon n'a gɛlɛyara dɔrɔn an yɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la quoi ani san tɔw cɛ différence ba de bɛ yen parce que san caman i b'a sɔrɔ a b'a sɔrɔ nɔgɔya la cogo dɔ la mais an bɛ wagati min na ko sisan a tɛ sɔrɔ nɔgɔya la quoi tiɲɛ yɛrɛ la o gɛlɛya kɔni b'an na. O gɛlɛya bɛ yen mais a bɛ ka jouer aw ka sanni position kan. Bon o ye jagosa ye parce que wari ti mɔgɔw bolo fɛnɛ wari ti mɔgɔw bolo a mana kɛ cogo o cogo a bɛ jouer sanni kan quoi
mais alhamdulillah amana ka togo i bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ quoi wala dɔɔni do quoi k'a fɔ ko fɛn ɲini ko kɔni do o kɔni tɛ an bɛ wagati min na ko sisan. Daraman Traoré. Daraman Traoré. D'accord, ne yɛrɛ bɛnkɛ Daraman sugu lahalaya bɛ cogo di komi an bɛ k'an sɛnsɛn ka se seliba ma o bɛɛ bɛ bagan a dɔn ko o de ye bagan sugu ye fɔ bagan seli kɛ donc a lahalaya bɛ position jumɛn de la sagako position. Saga position alhamdulillah an bɛ Ala tanu k'Ala barikada komi ko waati kow don ya seliba kɔni bɛ ka gɛrɛ mais sagako la sisan bagan sɔrɔ cogo ko de don fɔlɔ la a tun b'a sɔrɔ nɔgɔya la mais Mali ko ɲaaminen kow ɲaamina fila ninnu caman yɔrɔ bila bagantigiw caman yɛrɛkɛla o de nana ni bagan gɛlɛya ye dɔɔni ya sinon bɛrɛ prix kɔni taabolo la ya caman ba ma fara a kan a b'a cogo kɔrɔ la dɔɔni dɔrɔn de farala a kan mais sɔnni seliba cɛ ni Ala sɔnna a ma ya dɔ bɛ sɔn ka bɔ a la o y'an ka laɲini ye. Sani lahalaya dun sani a ka kusa dɔɔni. Bon dɔɔni sani kɔni saniba tɛ yen kosɛbɛ sa mais a bɛ ka san dɔɔni. An balima an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma aw kulo ani aw ɲɛ garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye bi Kanta Media kan o de ye nin ye Kanta Media ɲɛmaaso ye mun fara ɲɔgɔn kan k'a di aw yɛrɛ denkɛ n'a balimakɛ Hamza Sidibe ale ka a ɲɛfɔ aw ɲɛna o de kɛra ninnu ye an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye bi ɲɔgɔndon wɛrɛ ni Ala sɔnna ma Ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la yanni o waati cɛ an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.